Ne ba ga ni ne bana ka yoro do re ni ya yoro jumɛn dada busu ne fa o sira bila dɔɔni dɛ mais i bɛ sigi kɔ kari min tun bɛ kɔfɛ n'i bɔra fɛ n'i tulo kɔ sira i bɛ nin bila dada busu la i tɛ fataya da ka bɔ yan sagi bɔ ka da a tora ni n ka téléphone ye Skip. Ma bana wu. Ne jatigi ye. Ne bandu de ci wɛrɛ foyi tɛ yen. Dɔw fo n bɛ ka ɲanamini. Jɔ ka n ta nɔfɛ n ka téléphone tɛ yan. Maa min bɛ n'a di. Zey, cɛ sinɔ a ngara fama yɛrɛ. Hali ne esigi ne ɲɛna f'i ye minɛ yɛrɛ. C'est vrai. Mais i b'a dɔn ne bɛ fɛ ka bonne nouvelle dɔ de annoncer i ye. I bɛ n da fɛ yan. Tan dɔrɔmɛ 10 ah non ne t'o fɛ dɔ wɛrɛ fɔ. N bɛ taa di ma sa. Ayisa dɔ wɛrɛ fɔ bani. Dɔ wɛrɛ fɔ. Kɛmɛ. I tɛ kɛmɛ fɛ yan. Ko nouvelle duman de don. Nouvelle duman kɛmɛ kɛ. I jɔ sa i jɔ bani. Ne kumara n ka mɔgɔw fɛ. Ne kumara n bɛnkɛw fɛ. O y'a yira n na comme quoi u bɛna taa ni woro y'aw fɛ. Tiɲɛ tɛ. Walayi. I ma dɔn jaralen sa. Bientôt an bɛna kɛ ɲɔgɔn cɛ ni ɲɔgɔn muso ye. Non, jaralen. A diyara i ye n'est-ce pas? Sɔni dɔrɔn fana bɛna o muso gɛlɛya la. N'est-ce pas? I b'a dɔn o tɛmɛnen kɔrɔ kɔfɛ ne tun bɛ fɛ ka kuma wɛrɛ f'i ye. Zey, je te dire n bɛ n kale i ye n'i ye jisuma bila c'est-à-dire ka ji kalaman fɛnɛ bila e kanu kama hali ni ko ne ka don ji kalan na ne bɛ don a la. Non ne pɛrɛlen don ka ko bɛɛ kɛ pour que k'i sɔrɔ mais i b'a dɔn ne bɛ ka siran dɔɔnin de parce que aw musow tɛ dɔn ka ban. J'ai vraiment peur n bɛ ka siran i kana na n bila. K'i bila wa? Walayi. E ni ne mɛnna ɲɔgɔn fɛ cogo min na ne delila k'e bila tile kelen yan. Ɲinan de don wa? Awɔ. A bɛ jɔn de bɔ? A bɛ k'o fɔ ko han? A bɛ ka anw tiɲɛ tɛ. Walayi. N fana ka Jɔn cɛ wa cɛ in mototigi minnu bɛ ka taa. Ne bolo kan bɛ muso ne ka hakili t'olu kan yɛrɛ. Ne kɔni ne bila kɔni ne t'a dɔn ne bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n tɛna se ka ni si ta. Ayisa i b'a ni si ta. Tɛgɛ dɛ. Ne tɛ n'i bila walayi. O ye sɔn ka diya n ye dɛ. Ne i b'a dɔn ne kɔrɔtɔlen ba de don ne somɔgɔw ka se ka taa ni woro ye joona. E n'i t'a de dɔn e tɛ ne t'a dɔn walayi. Poupée, n y'o de f'i ye kama ne bɛ sɔn ko bɛɛ lajɛlen ma. Ni ɲɔgɔnna bilakɔrɔ o tɛ se k'a fɔ k'a b'i ta ka ne to yan. Tu sais, n y'a gɛn ka kɔ a la. N selen a y'a essayer k'a b'a yɛrɛ kalabantiya fɔ. Ale t'a kalama ko yenfɛla secteur fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ ye ne ka denmisɛnninw ye. An y'a minɛ an y'a wulu bin fara ka téléphone minɛ a la. Merci beaucoup. Diyara ne ye ko walayi. Grâce à toi sinon tu bɛ na fɔ. Sinon ça va quand même.
En même temps, maman, c'est qu'à faire venir maman. Ou bien? Ok, problème, t'as la poutre. Ni féminisme, ni y'a fait. Il y a un appel t'as. Ok. Nana ti bila dɔrɔn. Non, c'est pas. Nana ta ki. Non, kan yɛrɛ jira a kɛ wala. Yan yɔrɔ in ma ɲi dɛ. M'a dɔn mais a ka ɲi. Comme a kun bɛ n se kɔrɔ mais n bɛna bila. Ok. Merci. K'an bɛn o la. Poupée. Ah poupée. Tu sais, ala kuma kɛcogo la, I b'a dɔn k'a fɔ k'a diyara ye. Giringa ne wele tanto. Mune kera ko nakadi. To kuzinde dabala banu ke. Ki dabali abantu ko di. Ni ba pupere ma alamre ka convocation tike kata di fantani fen arama. Ka convocation tike kata di fantani arama ko muna sano. Fantani nana ani ara. Ka pupere la ba ko ka so kono kono buko. Nunu jamana fo ka taa se yɔrɔ ma ko tɔ ye cɛko kɛlɛ dama dɔrɔn ye o kumana cɛ banna diɲɛ kɔnɔ sa kɛ fo ka na kɛ kɛlɛ ye Ne ma se ka nin yɔrɔ nin faamuya dɛ ne yɛrɛ dabaliya bannen ni ko ye to bon en plus o don na ne ni Fanta de ye ɲɔgɔn sɔrɔ carré kɔnɔ bon a ye cogo de ma ne diya quoi ne y'a ɲininka n ko mun b'a la ko ne ma ko convocation b'ale bolo ko n'a sɔrɔ ne bɛ se ka t'o jaabi. Ayi kuma banna sa o ka t'i ka kungo kɛ o k'a dɔn o kungo ta k'a b'o sigi e kunna kana taa dɛ. Ne ma taa dɛ a ye insisté ne y'a ye ça va pas min ka nɔgɔn ne ma ne y'o de kɛ koyi ko ne bolila de. Ne yɛrɛ dabali banna e ni Ala cɛ ka taga fo denni fɛ yen ka taga ci k'o to ko cɛko kɛlɛ. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ kɔni dɔn hali ni ne ni Pupe ye ɲɔgɔn ye ne b'a fɔ Pupe ɲɛna a ka na nin ko bila tantɔ dɛ a ka taa ne f'a dan na e ni Ala cɛ nin ye kɔlɔkɔlɔ ye ka taga fo wali du kɔnɔna la i ma taga sɔrɔ kari kɔnɔna la foyi fo du kɔnɔna la cɛ yɛrɛ la cɛ ɲɛ fura k'u kɔnɔ. I b'a dɔn ne ye min faamu nin ko in na nin ko in bɛɛ den kanu de don parce que n'i ye den kanu ka se niveau dɔ la i tɛ ka se ka foyi de bɔ a la a diyagoya min ka d'a ye a b'o de kɛ o. Parce que ni masaw tun bɛ ka se ka ko b'o ta la u tɛ wuli ka cɛko kɛlɛ kɛ carré kɔnɔ fo ka taa convocation ta ka di ɲɔgɔn ma mɔgɔ i mana den kanu cogo o cogo i jija i ka ko dɔw b'a senkɔrɔ quoi. Sisan ne b'a ɲini i fɛ comme e terimuso ye Pupe ye i bɛ se ka taa kuma Pupe fɛ u ka se ka taa convocation annulé cogo min na. Ko convocation annulé wa hali ni ne yɛrɛ tun bɛ se ka dɔ fara kan kɛ ne bɛ dɔ fara kan ne ye kuma bɛɛ fɔ Ara ɲɛna Ara ye min kɛ ne la o kumana e ɲinɛna en plus de ça Fanta nana ne doga fɔ an fɛ yen nɔ ne tɛ taa foyi de fɛ ne tɛ filɛ Pupe yɛrɛ nɔfɛ sisan nɔ ne bɛna taa mun fɔ Pupe ɲɛna Ala ni kira de b'a dɔn n ma kɔni ne bɛ taa changer sisan ne bɛ taa Pupe fɛ yen nɔ ko ka taa convocation annulé wa u ye mun kɛ Pupe la o kumana e ma ye wa est ce que olu ka droit de don ka don Pupe ninnu fɛ yen ka taa Pupe ci f'a fɛ yen nɔ. Cousine, an kana kɛ ta sa. Comment ira cogo di? Ni bɛna bɔ ne bolo bani. Jumɛn de don? N bolo I kalannen don. A dayɛlɛ ka la fɛn b'a kɔnɔ I b'a dɔn. I kɔni y'o ye I bɛ ka na nin ko kuraw de ye. Ko convocation wa? Ara est-ce que t'es normal? I ye n fa ko kuma dɔ de mɛn wa? Mun convocation ko kɛra yan sisan? Mun convocation ko de kɛra? I ka sunkuru bamuso de ye convocation d'aw ma. Ne y'a dɔn ko nin ko bɛ laban nin ma. A bɛ laban ma kɛ. Kabini bi tɛ n bɛ ka kun min fɛ ka dɛsɛ Ara nka
Ni m'a to mɔgɔw ta la i b'a to i bɛ sɔn sitanɛ ta ma. Ni ne m'a to mɔgɔ ta la ne b'a to sitanɛ ta la a mana kɛ sitanɛ min kɛ a sitanɛ filɛ e bolo ni a bɛ k'e de ka problème ye. Wa ara i tɛna ka tiɲɛ fiya convocation in na i ɲɛ tɛ ne tɔgɔ sɛbɛnnen n'a la dɛ i ni Fanta de tɔgɔ b'a la bon aw bɛ taa ɲɛnabɔ de a ye ko min ɲagami a bɛ taa ɲɛnabɔ depuis ni bi tɛ n ye kangari d'aw ɲɛna n'aw tɛ ladilikan mɛn a filɛ nin y'aw bolo convocation in na aw de tɔgɔ b'a la i ni Fanta donc a bɛ taa ko problème ɲɛnabɔ de ne da foyi t'o la o. An ka problème wa an ka problème ne ni Fanta convocation tigɛra ka taa di Fanta de ma Fanta ye convocation kɛ ne ka problème de donc ne fɛ de b'a bɔ n bolo k'a don e bolo. A tɛ tɛmɛ ala ta kan. A tɛ tɛmɛ ala ta kan dɛ mais ni e kun ye ne lamɛn a tun bɛ se nin ma. ne kun ye lamɛn ne ka sira de b'e la k'e to sunkurubaw ni ɲɔgɔn cɛya la ne bɛ lamɛn ko min kɛra mun lamɛnni ko de kɛra nin mana kɛ mun ye kɛ a mana k'a fangalataga ko min e la e bɛ t'i bo kɛ palan kɔnɔ a mana kɛ politique ko min ye o bɔ dɛrɛfɛ jɛ yɛrɛ de bɛ taa. Ara o ye siɲɛ joli o tɛ saba ya. a nana ne tɔgɔ fara dɛ. n tɛ dɔwɛrɛ f'i ɲɛna ni ne kun y'a dɔn ko don dɔ la e bɛna kari ka na convocation di ne ma. ne mana convocation di ma dɛ i ka sunkurubamuso in de y'a d'an ma donc ne fɛnɛ b'a d'e ma. mais a quoi ça me concerne ne ka mun de b'o la aw de ma taa kɛlɛ kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ. an de taara kɛlɛ kɛ jɔn y'o kɛ ka taa ja fɛ. n'i ko k'i balawu tɛ sunɔgɔ. jɔn y'o kɛ ka taa ja fɛ. n'i ko k'i balawu tɛ sunɔgɔ Ara a bɛ kɛ tan tɔ de. la i bolo kana suni ɲɔgɔn na dɛ i bolo kana suni ɲɔgɔn na i tulo bɛ ne na han a ku bɛ fɛn jɛ dɛ ni e kun ma fo ala kun ka nin kɛ e de nin bɛ e ladi muso dɛ hali e ye muso ye e bɛ siran ye ni ni polisiw ye mun bɔ ɲɔgɔn na nin convocation ko in na e bɛ t'o ladi. Ara n tɛ dɔwɛrɛ dɔn dɛ nin convocation kelen ne tɛ taa nin jaabi bi n tɛ taa jaabi sini ka d'a kan i tɛ sɔn mɔgɔ kuma ma mɔgɔ kuma lamɛn ma n'a y'aw ja a ye taa MCA la n'a y'aw ja fɛnɛ a ye taga boli n'a y'aw ja a ye taa fo kɛnyɔrɔba ne ka foyi ma tunu n ta t'a la n t'a kalama an sigilen nana Osumale ko ma k'a bɛna convocation jan n m'o répond pourquoi ni bɛna ka bɔ ne bolo. layi a b'i kɔnɔ ko ne ye danga den de ne bɛ t'e tɔgɔ la ka so kɛ yan han. an sera fo yan. an tɛmɛna e kan nin convocation kelen i kungo de f'i bolo nin fo ka diɲɛ wuli ne tɛ nin convocation in minɛ. aw bɛ taa ko ɲagami ka na ko ne y'a don tan ne y'a bɔ tan. i bɛ taa nin jaabi. n'i ka convocation minɛ ka bɔ n bolo. daminɛ. Ara.